san kelen kɔfɛ min na tɔn ka lakoli datugula maramafɛntigiw ka bagabagali kuma kɔfɛ bi o lakolisow ye kalan daminɛ kokura lakolidenw ye lakoli sira ta dɔgɔkun caman sigi ka fɔ kɔfɛ tɔn ka dugu ɲɛma ni mujahidin minnu bɛ kungo kɔnɔ u sera ka ɲɔgɔn faamu u tun y'a yira k'a fɔ ko lakoli dayɛlɛli sirilen do ko dɔw waleyali la ɔktɔburu kalo tɛmɛnɛ Al-Husseini Aghuka ni ale ye Zuwera dugu kiiritigɛla ye silamɛya bolo fan fɛ a kun ye gafe dɔ ci Tombouctou gouverneur ma o gafe kɔnɔ Al-Husseini Huka ni ale ye kiiritigɛba ye a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jɛni lakoliso dayɛlɛlu ye ni fɛn damadɔw kɔsɔ k'u b'a fɛ silamɛ diinɛ ka kalan lakolisow la ani arabukan second cycle la k'u b'a fɛ cɛmaniw ani musomanniw ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye u kana sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u y'a yira k'a fɔ ni denmisɛnw bɛ taa lakoliso la u ka fini suturalen do i n'a fɔ silamɛ diinɛ b'a laɲini cogo min na tɔn ka lakoliw kɔfɛ dugu wɛrɛw bɛ ka kuma ɲɔgɔnya ni maramafɛntigiw ye walasa u ka se ka bɛn ko la min bɛ taa ni lakoli dayɛlɛliw ye kalo fila tɛmɛnen ninnu la a bɛ lakoli 60 bɔɲɔgɔn bɔ minnu dayɛlɛla Tombouctou mara kɔnɔ o sɛbɛntiyara Tombouctou kalanko ɲɛma fɛ nga bibi na lakoliso 100 bɔɲɔgɔn de datugulen do Tombouctou mara kɔnɔ tonka n'o yɛrɛ bɛ Gundam cercle kɔnɔ ani Tombouctou cɛ kilomètre 120 bɔɲɔgɔn ni Al-Husseini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou